An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana bi kunnafoni la kumaba o filɛ nin Haute Autorité de la Communication ɲɛmaayaso ye dantigɛli kɛ ka sanga ni député kalata tɛmɛnen kunfɔlɔ baaraw ye min ni o taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ni ne bi bamanankan kunnafoni la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ minnu kan aw ye aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na ka sanga ni député kalata tɛmɛnen kunfɔlɔ baaraw ye Haute Autorité de la Communication ɲɛmaayaso ye dantigɛliw kɛ ka bɛn ni kari tɛmɛnen na marisi kalo tile 29 min ni o taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ka wulikajɔ baara ma ka sanga ni député kalata yɛrɛ baaraw ye walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a kan an ka jɛ an ka rapporteur lamɛn ni o ye Alu Jim ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogo min na marisi kalo tile 29 tɛmɛnen o kɛra don ye don min ni o kɛra kalafili don ye ka ɲɛsin an ka députéw ma an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni o kalafili ye Haute Autorité de la Communication ye baarakɛbolo bila sen kan baarakɛbolo min bɛ se k'a to a bɛ se ka kɔlɔsili kɛ cogoya min b'a to kunnafonidilaw ani kunnafonidisow bɛ se ka baara kɛ ladamu ani basigi kɔnɔ walasa k'o baara in a latɛmɛ Bamakɔ yan cakɛda min bɛ Haute Autorité de la Communication bolo n'a bɛ fɔ a ma ko centre de monitoring o min ni o ka baara daminɛna janvier kalo tɛmɛnen san 2019 k'a dɔn ale ka baara o ye kɛra Bamakɔ kɔnɔna ye nka Bamakɔ kɔ kan an bɛ se k'a fɔ région o région kɔnɔ sigida o sigida bɛ yen ni député voté kɛra yen maa sɔrɔla an bolo maa minnu ni olu ye an dɛmɛ ni kunnafoni kɔmasegin ye ka na an ma min bɛ jaabi di an ma kunnafonidilaw ka baara kɛcogo kan baara in kɔnɔna na sa kɔlɔsili min ni o kɛra o de ye k'a fɔ baara min ni a ɲinina kunnafonidilaw fɛ walasa u bɛ se k'u sen don kalafili la a baara kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ a kɛra baara dɔnni kɔnɔ a kɛra basigi kɔnɔ a kɛra ladamu kɔnɔ Haute Autorité de la Communication a ko k'a bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o ye dɔ de kɛra baara la nka baara ma ban tɔni min ni o tora an ye o kɛko ɲuman nasira fɛ an k'an jilaja ka kunnafoni ɲumanw di an k'an jilaja ka jaabiw di jaabi min ni a bɛ bɔ cakɛdaw yɔrɔ minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don jaabi dili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ye o waleya kɛ an bɛ an ka jamana tanga ka bɔ komisɛn caman ma minnu ni u bɛ se ka kɛ degun ye minnu ni u bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye minnu ni u bɛ se ka kɛ fili ye minnu ni olu bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye ka da o kan Haute Autorité de la Communication k'a bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa kunnafoni di nasira fɛ i ye waleya kɛ wale min sera k'a to foyi ma kɔlɔsi tiɲɛni na tiɲɛni min ni o bɛ se ka degun lase an ka jamana ma ka bɛn ni wote ninnu ye foli ani tanuni ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni député kalata kunfɔlɔ baaraw ye min kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen na ma Mali jamana kɔnɔ a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ni a kɛra siran kɔnɔna na ani yɛrɛ kɔlɔsi ka sabu kɛ coronavirus banakisɛ yeli ye an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ka sanga ni o gɛlɛya donni ye kɛnɛyako la Mali jamana ɲɛmaaw ye sariya dɔ sigi sen kan ni o bɛ basigi yɔrɔnin kelen kɔfɛ n'u k'o ma ko couvre-feu an ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ ni ka t'u ka kuma galamani tɛngu mɔgɔ caman na a ko kan Amadu Kamara ani Daramani Malen de kun an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fɛ wele tun bilalen bɛ malidenw ma kunu kari marisi kalo tile 29 san 2020 wasa u ka se ka bɔ ka t'u ka wasadi kalata baaraw sɛmɛntiya ka sanga ni bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ an bɛ waati minɛ ko sisan kadara kɔnɔ maliden fanba y'a kanu ka to u ka so ka sanga ni nin bana cɛjugu ɲɛsiranya ye ni kunu kalafili tako fɔlɔ jateminɛ maliyɛnw ma bɔ donc bana kura min bɛ ka diɲɛ yuguyugu min ye coronavirus ye o bana kɛla sababu ye ka mɔgɔw siran ka bɔ kunu surtout yani Mali élection cɛ a yirala k'a fɔ Faransi communal tour fɔlɔ la
mɔgɔw taara voter o kɔfɛ mɔgɔ caman banana donc u ye bana tiɲɛ vote kɛyɔrɔ la donc u ye maliyɛnw siran o y'a to mɔgɔ caman ma bɔ kunun ani mɔgɔ kelen kelen ja gɛlɛla n'u bɔra olu fana taara sɔrɔ a kun fɔla ko tɛgɛko minɛnw ni tɛgɛko fɛnw bɛ bila min bɛ mɔgɔ kisi bana ma u taara centre de vote fɔlɔ la ka taa sɔrɔ o tɛ yen donc olu mɔgɔ fɔlɔ min ja gɛlɛla ka taa n'o y'a sɔrɔ o fɛn ninnu kun tɛ u ye weleli kɛ réseaux sociaux kan donc mɔgɔ min bɛ fɛ ka bɔ tilegan fɛ olu fana découragé la a fɔla k'u bɛna ganw ni nun datugulanw bila ɲa ni safinɛ centre dɔ la yɛrɛ k'a fɔ fɛn tɛ yen donc n'an bɔra san tɛna taa bana tɔmɔ donc i ye mɔgɔ découragé ka taa mɔgɔ ma taa donc o de y'a to n'i ye taux lajɛ a joué la taux kan coronavirus kɛla sababu ye ka joué taux kan o bɛɛ n'a ta maa caman y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bana cɛjugu in ko a kɛra sababu ye nin wasaden kalata in k'a maa bɔta la dɔgɔya baw laɲini minnu tun kɛra jamana ɲɛmaw fɛ ka sanga ni bana cɛjugu in a ɲɛsiranna ye a jɔyɔrɔba yera nin kalata in na ni bɛ se ka min fɔ coronavirus ko la ni élection ninnu kɛra n y'a ye k'a fɔ bana in a y'a to mɔgɔ caman ma sɔn ka bɔ pour que ka taa voter ayiwa mɔgɔ caman ma sɔn ka bɔ parce que an y'a ye k'a fɔ fɛn minnu kun kan ka ta k'a lajɛ min b'a to mɔgɔw bɛ se ka lakana bana in tɔɔrɔ ma i n'a fɔ tɛgɛko minɛnw i n'a fɔ fura min bɛ kɛ mɔgɔw tɛgɛ la alcool ji pour que ka se ka a fɛ ani bureau de vote ninnu kɔnɔ minnu yɛrɛ sigilen don ka vote la kɔlɔsi ka se ka olu lakana masque min bɛ don nun na an y'a kɔlɔsi k'a fɔ o lahalaya caman ma dafa an ka vote kɛyɔrɔ ninnu na donc an y'a ye k'a fɔ Bamakɔ de kɔnɔna na yan nɔ fɛn caman kɛra mais n'i bɔra Bamakɔ kɔnɔ ka ban fosi kun tɛ ayiwa o b'a yira k'a fɔ coronavirus a ye dankari dɔɔni an ka vote jamako la parce que maa caman bɛ olu siranna ka taa u kana na taa bana in sɔrɔ vote ko senfɛ donc ni vote wɛrɛ bɛna kɛ i n'a fɔ deuxième tour ɲɔgɔn a ka kan jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw u ka se ka ninnu kow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka fɛn sigi sen kan fɛn min b'a to adamadenw bɛ se ka kisi bana in tɔɔrɔ ma vote kana kɛ sababu ye u ka bana in sɔrɔ an ka munumunu salon ni ɲiningaliw kɔnɔna na maaw fana y'a yir'an na k'a fɔ ko coronavirus don coronavirus tɛ ko laada don malidenw u tɛ bɔla ka caya ka taa wote ko k'a da kun caman kan a dɔ bɛ tali kɛ politikimɔgɔw olu ka waleya dɔw ye bon an kɔni ka jateminɛ na coronavirus kelen tɛ parce que n'i ye jateminɛ a fɔ mun na lakanabaliya o caman b'an ka jamana kɔnɔ n'i ye centre lajɛ Mopti mara ninnu ka taa Bankas la ka taa kɔrɔn fɛ fana Tombouctou mara la Dire mara ani Ɲafunke mara ani Gurumara yɔrɔ caman bɛ yen u ma se ka bɔ ka kalafili parce que u siranna parce que banbaganciw an cɛla u b'a fɔ ko n'aw ye kalafili ni sarasiw taara ni polisiw taara ni gardiw taara an bɛna aw kama an bɛna aw ɲagin donc o la mɔgɔ caman siranna ka bɔ ka kalafili bon an y'a jateminɛ fana ko kɔrɔnfɛ mara la ani Mali yɛrɛ fan bɛɛ yɔrɔ dɔw la u ye député minnu ye candidat ye u y'u minɛ Bamaciw y'u minɛ u ye maire dɔw minɛ u ye conseil communaux dɔw minɛ donc o fana ye bɛɛ nana ni siran ye mɔgɔw siranna ka bɔ ka taa kalafili donc coronavirus dɔrɔn tɛ an b'a yiraw la k'a fɔ nin wasaden kalata min kɛlen filɛ nin ye ni a maa ma caya kosɛbɛ bawo a yirala k'a fɔ jateminɛna ko 100 sarada o 100 sarada maa min bɔra ka taa ka wotew kɛ a tɛ maa 30 bɔ n'a sabu kɛra bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ n'o ye coronavirus ye u ma siran ye kosɔn mɔgɔ caman y'a kanu ka to a ka so sabula laɲini minnu tun kɛra n'o de ye ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye waleya minnu fɔ an k'an ma janya ka bɔ ɲɔgɔn na k'an tɛgɛ ko ni safinɛ sanga ni waati k'an n'u n'an da datugu ani ka gel désinfectant ko o susa an tɛgɛ la sanga ani waati ko o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen tun ma sabati ni kalata hukumu kɔnɔna na min y'a to mɔgɔ caman ye i yɛrɛ minɛ ka to i ka so ala ka bɛɛ kisi nin bana cɛjugu in ma fɛɛrɛ kura min sigilen don sen kan Mali jamana ɲɛmaaw fɛ ni o bɛ jamanadenw ka basigiyɔrɔnin kelen ko fɔ cogo min na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ coronavirus banakisɛ kɛlɛli la o bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don dala dumuni sɔngɔ la walasa ka jamanadenw hakili sigi nin ko kan jagokɛlaw ka ɲɛmaayaso ye dantigɛli kɛ an ka kuma galamani tigiw ka kuma galamani na Abdulkarim Sako ani Ablaye Sogodogo de kun don an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o ko kan depuis nin banako in a nana an ka service minnu bɛ ale ni anw yɛrɛ ka jabala ye mɔgɔ caman ye kibaruya las'an ma k'a fɔ ko sɔngɔ dɔw bɛ ka yɛlɛ u bɛ ka yɛlɛ cogoya la cogo min
ni a ka bon hakili ma. An bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn jamana yɛrɛ ye yamaruya ta k'a fɔ ko sɔngɔw ka labila, donc n'o o ye o tɔgɔ ko libéralisation. Nka libéralisation kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i ka bali kɛ min ye a sɔngɔ ka sigili, i n'a fɔ concurrence kɔnɔna na, ka bali kɛ minɛn nali la sugu kɔnɔ walasa a ka gɛlɛya. Donc o jogo ninnu sariya ye ban k'olu ma. Donc bɛɛ de bɛna n'i ka jago minɛn ye sugu kɔnɔna na, i b'a feere cogo min i diya. Donc i tɛ bali tɛ kɛ, wali kelen fɛɛrɛw tɛ sigi n'o ye fɛɛrɛ juguw ye min b'a to sɔngɔ bɛ damatɛmɛ yɛlɛn, o kɔnnen don sariya la. Jamana yɛrɛ ka politiki ye mun ye sɔngɔko la? Jamana ka politiki de ye, n y'a fɔ ye cogo min na, o de ye ka sɔngɔ labila. Sɔngɔ labilali kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i b'i ni dungɔ sɔngɔ sigi fɛn kan. Hakɛ dɔ de bɛ tɔnɔ na. Minɛn o minɛn n'i y'a jate minɛ, jago hokumu kɔnɔna na, bɛɛ b'a dɔn u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, jagokɛlaw b'a dɔn a tɔnɔ man ka tɛmɛ ni hakɛ kan. Bon n'i y'a ye k'a fɔ ko san caman tɔnɔ bɛ hakɛ dɔ la, e ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ, a kɛra de ka bali kɛ min b'a to minɛn mina sugu kɔnɔna na, wali kelen k'i ban ka feere kɛ mɔgɔw ma f'a ka gɛlɛya, wali kelen e de bɛna n'a ye kɔfɛ i kana sɔngɔ jagoya mɔgɔ minnu bɛna san i fɛ ka taa feere. Donc n'an y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ ko o de nana ni sababu ye min y'a to sɔngɔ yɛlɛnna, donc an bɛ ɲangini bolo da. O ɲangili bɛ se ka kɛ an man sarali ye, komi a bɛ se ka kɛ fana hali kaso la dɔw yɛrɛ bɛ bɔ a la n'a ka jugu. A y'a jateminɛ sunkalo mana se ale ni ja mana se, tuma min na balo min n'an y'a sɛnɛ olu bɛ dɔgɔya. Donc gouvernement bɛ dɛmɛ lase commerçants ma minnu bɛ taa minɛn ta kɔfɛ ka na, walasa sɔngɔ dɔw balo dɔw bɛ yen nɔ olu sɔngɔ kana na damatɛmɛ yɛlɛ. O de la gouvernement ye a b'o dɛmɛ kelen lase an ka usines dɔw fana ma minnu bɛ balo fana dilan, walasa sɔngɔ bɛ se ka se kɛ hakɛ la, bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na. Bon ɲinan ta malo b'o la, n'a bɛ f'o ma malo jalani. Gouvernement y'o sɔngɔ dangan sigi k'a fɔ o man ka tɛmɛ 70 kan kilo o kilo. A ye sukaro fana dan sigi k'a fɔ sukaro man ka tɛmɛ 100 kan. Tulu min bɛ dilan anw fɛ yan nɔ, an ka usines minnu bɛ tulu dilan, a ye nɔgɔya k'olu ye min b'a to olu bɛ se ka kɔrɔkɔrɔ sɔrɔ CMDT la nɔgɔya la. Olu ka tulu fana litiri di 130. Aw bɛ buru ta kalama ka ban, ani gazi, ale ni essence ni pétrole, aw b'olu bɛɛ kalama. Gouvernement de bɛ nafolo ta ka bɔ a yɛrɛ ka fɛn na jiginɛ la ka se k'o labila, wali a kan ka impôt min minɛ commerçants na, a b'o impôt minɛli nɔgɔya mun b'a to ni minɛn damadaw olu sɔngɔ man ka yɛlɛ. An b'an kunda farajɛla jamana kan. Coronavirus a ye ka dankari kɛ farajɛlagun kan ni maa 20 bɔnɛni ye u ni la, fɛn min o bɛ tali kɛ kɛnɛya fɛɛrɛw minɛ cogo ɲumanya la. Allemagne jamana ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko kan, walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ni kunnafoni tɔ la. Musa Fɔnba ale bɛna walawalali k'an ye o kan. Coronavirus ye maa 20 bɔnɛ ani na nazarala jamanaw la, nka Allemagne jamana a bɛ n'a fɔ ale kɛmɛ ka ɲɛ sɔrɔ coronavirus bana a kunbɛli la. Ka sabu kɛ kɛmɛ sara la coronavirus bana tile kelen kɔnɔ dɔ fara la ka ni 8 dɔrɔn de ye. A bɛ maa min na maa 52 ni 547 a ka fale ye 389 ye. Kɛnɛya minisiriso ka fɔ la Allemagne. N'i y'a ni Faransi sanga ni ɲɔgɔn ye, i b'a ye k'a fɔ Faransi b'a ɲɛ. Ka sabu kɛ kabini sibiri Faransi kɔnɔ coronavirus ka maa faale sibiri kelen kɔnɔ o kun ye 319 ye. O bɛ sin ka coronavirus ka maa faale bɛɛ lajɛlen kɛ Faransi maa 2314 ye. Maa min na coronavirus ka maa faale 100 sara la 5 don Faransi jamana kɔnɔ, i b'a ye o kuma kelen la k'a fɔ Allemagne jamana kɔnɔ 100 sara la 0 ani ngɔri 5 dɔrɔn. Diɲɛ kɔnɔ o bɛ sin ka Allemagne jamana yɛrɛ kɛ jamanaw la kɔfɛ jamana ye coronavirus bana bɛ jamanaw minnu na. Jateminɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ Allemagne jamana ye fɛɛrɛ min sɔrɔ n'u sɔmina k'a fɔ maa min kɔni da cogo la bɛɛ u bɛ sin ka kɔnki sɛgɛsɛgɛ kabini bana daminɛ kumani, o de kɛra sababu ye ka maa caman ni kisi Allemagne jamana kɔnɔ. N'a dɔnna fana k'a fɔ a b'i la joona, fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ walasa i kana yɛlɛma maa wɛrɛ fɛ o fana dabali bɛ tigɛ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan. Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don.
Coronavirus bana a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔnanko ye diɲɛ kɔnɔ. Farafina jamanaw fɛnɛ jɔrɔ n'u hami bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛnɛ na. N'a ɲɛmaaba Antonio Guterres ka laseliw ye kɔsada in na k'a fɔ ni farafina ma dɛmɛ maa sata miliyɔn gunda don. Konowari jamana kɔnɔ jiri dɔ kɛn bɛ ka sangaba sɔrɔ ka sabu kɛ ŋunuŋunu bɛ ka tɛmɛ mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon coronavirus bana kɛlɛli la. Jiri lakodɔnnenba don farafina kɔnɔ. Mali la ya anw k'a ma ko sayi jirinin. Konowari kaw k'a ma ko jakwajo fura kunamanba don kalikali. Ŋunuŋunu de bɛ ka o kɛ bi coronavirus kɛlɛla ye Konowari jamanaden dɔw bolo bi. K'a sabu kɛ maa bɛ maa na o kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ko fura min bɛ ka ɲɛ sɔrɔ bi coronavirus la diɲɛ seleke naani setigi jamanabaw bolo n'o ye chloroquine ye a dogolen dɔgɔ anw fɛ farafinaw ye nivakini ye. Ko nivakini n'u tayɔrɔ ye sayi jirinin ye. O de kosɔn Konowari a bɔlaw kɔnɔ i tɛmɛ dɔ ma na sayi jirinin min nugulen dibilen ye i segin dɔ b'a sɔrɔ o cɔlɔ la ni k'a kɛ i ko tilemafɛ jiri. Tiɲɛ don jiri ni binna ka biya tɛ don dɛmɛnenw na sumaya bana kɛlɛla kun don. Konowarikaw fɛ yen u kun k'a ma ko jakwajo fura. Jakwajo o ye sumaya kwale de ye wali kelen sayi. Mali la anw ko sayi jirinin. Maa minnu ka dɔnta ka wuriyalen don kɛnɛya nasiraw kan olu y'u kangari da Konowari ka denw ye u kana fɔ ko u bɛ jiri in da k'a kɛ coronavirus bana kɛlɛla ye k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ nivakini na k'o bɛɛ la k'a ni chloroquine n'o ye nivakini ye k'u cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji u ti ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la. Nka u n'a ta bɛɛ maa bɛ maa na u kɛn bɛ k'i ɲɛsin a mɔ. Kɛnɛya tigilamaw y'a yira k'a fɔ fɛn kelen min bɛ se ka maa tanga coronavirus bana ma bi sayi jirinin in dɛ n'o ye jokwajo fura ye Konowari o ye bɛsɛya walew de ye saniyaw minnu kan ka kɛ tɛgɛko safinɛ na furanjɛw donni ani ɲɔgɔn cɛ mɛtiri kelen ɲɔgɔn tɛgɛ minɛw ni ɲɔgɔn sumusumu dabilali ka tiso i nɔngɔnkuru datugulen walikɛlen ka sɔgɔsɔgɔ finikolon na min ye filita ye ni kunkolodimi walikɛlen nɛnɛkili bana cuni ka wele bila kɛnɛya tigilamaw ma joona k'o de y'a fɛɛrɛw ye. Niger jamana ɲɛma Mahamadu Isufu a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli kunga jamana ɲɛmayaso kɛn bɛ ka labɛn dɔw ta. O labɛn dɔ ye ka couvre-feu sigi sen kan k'a daminɛ kuma dɔ la ka taa se kuma dɔ ma a man ka maa si k'i pɛtɛ kɛnɛ mɔ. A ko kɛnɛya tigilama 1500 bɛna ta jamana ɲɛmaw fɛ ka fara kɛnɛya tigilama kɔrɔlenw kan ka se ka dɛmɛ don olu ma ka coronavirus bana in kunbɛn. A ko kasoladen 1500 fana yafa bɛna kɛ olu ma k'u bila ka bɔ kaso la. Mahamadu Isufu ka dantigɛliw la hali bi ka ɲɛsin coronavirus bana kɛlɛli ma Niger. A ko lapitaninsow fɛnɛ na bisimila yɔrɔ tɔ bɛna fɛrɛ jango ni siga kɛra min na bisimila cogo ka sɔrɔ o la. Ni min fɛnɛ kɛra ko a degunnen don coronavirus bana fɛ fɛɛrɛw minnu kan ka se ka kɛ sababu ye fiɲɛ tigɛlen kɔfɛ a la a ka se ka fiɲɛ sɔrɔ n'u kama ko réanimation k'o yɔrɔ caman fɛnɛ bɛna dayɛlɛ. Jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ma da o ma. A ko ji ni kura maaya ti taa o min kɔ. Avril kalo min bɛ daminɛ ani mai kalo min bɛ da o kan maa minnu dɛ o n'a ɲɔgɔnna setigibaw ye Niger n'u ta ye gɛnga sɔrɔ ye tile kɔnɔ nka don ka taa setu ye yafa bi kɛ olu ma ji facture ni courant facture sarali la avril kalo nata ani mai kalo min bɛ da o kan maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu tɛgɛ t'u kɔ sɔrɔ suma na ni olu fɛnɛ na fufalaki jamana fɛ minnu ye nzale saralaw ye n'o ye impôt ye san 2020 vignette o takuma o bɔra jɔ a kɔrɔ yɔrɔw minnu fɛnɛ kan ka nzale sara butigibaw ani cakɛdabaw olu yɔrɔw sɛgɛsɛgɛli k'a dɔn n'u ye l'impôt sara walikɛla a ma sara o fɛnɛ bɔra mɔ kalo 2 yɔrɔ min kɔni bɛ yen n'o kɔni jara mɔgɔw ye ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen ka Niger jamana ɲɛma ka hakilinata le la o ye yafali min kɛra fɛ ka ɲɛsin kasoladen 1540 mɔ o diɲɛ bɛɛ jamana ɲɛma bolo jamana sariya sunba ka fɔ la wa kasoladenw na tɔgɔtigi Niger dugukolo kan ani maa min jɛra ka fanga in da ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra wasabulon ɲɛma ye n'o labanna ka fɔ ɲɔgɔn kɔ k'o to wasabulon ɲɛma ye in na ka sabu kɛ ko furumuso minɛna den jago la Nigeria ni Niger cɛ Hama Amadu n'o kun bolila ka taa bisimila minɛ Faransi a seginnen ka don jamana kɔnɔ k'a bi kɔ da jamana ɲɛma Mahamadu Isufu kɔ la jamana ɲɛma kɛtɔ ka mandan filanan ɲini u taara mangoromɔ kari Niger pankurunjigi kɛnɛ kan ni ka Sina ye kaso b'o la jamanakuntigi sigi kalata kɛra ka to kaso la a taara ta ko filanan kɛnɛ ka deuxième tour ani Mahamadu Isufu jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ka to kaso kɔnɔ a si bɛ san 70 ani san 1 na a ka kaso tɔ ye tile 70 ani tile 5 ye jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ yafa fɛnɛ bɛ kɛ ale mɔ a bɛ se k'i kamɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini fana n'a diyara ye jamanakuntigi sigi kalata senfɛ min bɛ kɛ ɲina dugubaw la belebele filaw Faba Abuja n'ale yɛrɛ dagamɛ ye
ani Lagos n'o jama bɛ taa maa miliyɔn 20 na coronavirus bana kɛlɛli nasara ka u ko fɛn min ma ko confinement ni o ye maaw k'u ka daw tugu u yɛrɛ dala maa si kana bɔ ko a ɲɛsin bɛ nin duguba filaw mɔ a y'a jira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka coronavirus bana de kunbɛn a ko a y'a jira k'a fɔ Lagos ni Abuja tile 14 kɔnɔ maa tɛ bɔ wa a bɛ daminɛ ntɛnɛn marisi kalo tile 30 in nɛgɛ ɲɛ 23 23h30 ni o danna gosira a ye laseli in kɛ Jabaraninso de la taamaw duguw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ka jɔ magasanba minnu bɛ yen a bɛɛ ka datugu nka yɔrɔw minnu ye dumuni feere yɔrɔw ye n'u k'u ma ko alimentation ani taji ta yɔrɔw ka taa se ji ni kura o baarakɛ yɔrɔw nin duguba fila la Abuja ni Lagos olu dayɛlɛlen bɛ to ani kɛnyɛrɛye lakana jɛkulu minnu bɛ nin duguba fila ninnu na Abuja ni Lagos olu fana dayɛlɛlen bɛ to a ko tiɲɛ don nin ko in ka gɛlɛn dɛ k'a fɔ maa ka datugu i yɛrɛ da la tile 14 e tɛ bɔ fɛn gɛlɛnba don ko nka ko a ka dɔn k'a fɔ ni ko da de don. Chadikaw ka jamanaden min murutira Chadi fanga mɔ Idriss Déby Itno ka fanga mɔ Mahamat Nuri n'a minɛnkun bɛ Faransi jamana kɔnɔ mars kalo tile 27 juma a jirala k'a fɔ a bilara ka bɔ kaso la ka sabu kɛ coronavirus bana ko nasira kan a si bɛ san 70 kɔ la bana in dun a bɛ dadigi kɛ maa minnu na maakɔrɔw don o kumana Faransi kiri y'a jira k'a fɔ a ni bilali ka kan a k'a ka denbaya lasɔrɔ maa in yɛrɛ a minɛna juin kalo la san 2019 ka sabu kɛ ɲuɲu ni ɲaɲa b'a nɔfɛ ko a ye hadamadenya buruja walew kɛ san 2005 ni san 2010 kumaw la juma General Mahamat Nuri a bɔra kaso la k'a ka denbaya lasɔrɔ a bilamɛ bɛ fanga ɲini dɔ min ɲɛmaya la Tchad o ye Union des forces pour la démocratie et le développement UFDD ale kelen dɛ Faransi kaso la den caman gɛnmɛ k'a ka denbaya lasɔrɔ bi ka sabu kɛ coronavirus bana ko ye kiri kɛnbɛ k'i ɲɛmada fɛ muɲugumaɲakaw dagan tɛ a ye bawo kiri kɛn tɛ k'a jira k'a fɔ a jabajɛn bɛ man yɛrɛ san 2009 kiri ko a wulila ka ɲɛsin a mɔ ka sabu kɛ ko san 2005 ni san 2010 a ye mamurulen jɛkulu dɔ sigi senga ni ka den da n'u jagoya minɛ ka mugu ni kisɛ di u ma k'u ka kɛlɛ kɛ a tɔgɔ la a y'o dɔ kɛ Tchadi cogo min a y'o dɔ kɛ Sudan jamana kɔnɔ ten ani Tchadikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré ye jɛ kɛ o min ka kiiriw tigɛra Senegali jamana dugukolo ka farafinna tɔnba Union africaine ka kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ Hissène Habré bɔlen fanga na Idriss Déby Itno nane a n'o fɛnɛ ye jɛ kɛ nka n'o de labana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ min bɛ se ka to faamuya bɛ se ka sɔrɔ kow la Faransi jamana ni Tchadi jamana ta ye jade da ye bi bawo Emmanuel Macron tɛ Idriss Déby Itno ka ko tulonna hali n'o y'a sɔrɔla mɛn bɛ fanga na Tchadi jamana kunna ko Faransi jamana ka hakilinan tɛ jamana ɲɛmaaya kɔtigɛbali ye Idriss Déby Itno ta la Faransi jamana kɛmɛ k'i da ka bumbo ye o la ka sabu kɛ Tchadi jamana a jɔyɔrɔ ka bon Faransi jamana bolo bɛmajiya wale kɛlɛli la farafinna cɛcɛ kana jamanaw kan o de y'a to kɔsa in na Faransi ye dɛmɛ don ka ɲɛsin Tchadi jamana mɔ ka kafo jaso dɔ bali ni maa sɔrɔla Tchadi jamana den na ko i ni o Idriss Déby Itno mandi k'i bɛ Faransi jamana kɔnɔ ni minɛna k'i bila kiri ka bolo ka o man ka bala maa na. Juma marsi kalo tile 27 jamana 11 minnu ye a jira k'a fɔ nazarala tɔnba Union européenne ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ni bɔli ka kan ka farafinna cɛcɛ kana jamanaw dɛmɛ bamaji a wale kɛlɛli la ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka laɲiniw ye jamana ye 11 ye nka 6 ye jaabili kɛ k'a fɔ olu na ma di o 6 ye Belgique, Danemark, Estonie, Pays-Bas ani Portugal ka fara Faransi jamana ka olu ka maaw bina farafinna cɛcɛ kana jamanaw na opération Takuba nin y'a dangɛnɛmayalen ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu bɛ nazarala jamanaw kɔnɔ ni o ye force spéciale ye Takuba maaw bɛ kɛ olu de o kumana danger sabaw minnu lakanabaliya kɛmɛ ka bɛɛ kɔnɔ gwa Mali, Niger, Burkina u ka lakana baaraw bɛna ɲɛsin yen fɛnɛ mɔ maa kɔni t'a dɔn kɛlɛbolo in denw bɛ kɛ maa hakɛ min ye nka opération Takuba Faransikaw nikanko don ministre-muso min bɛ Faransikaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ surasiya mɔ Florence Parly a ko nin ye olu yɛrɛ de ka lakana de daminɛtɔ de ye nka ko in yɛrɛ jagojugu Emmanuel Macron ye o ti sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a fura dama a bɛ k'a jira nazarala jamana tɔw la k'a fɔ an kɛn bɛ ka nazarala jamana ka lakanani bila kɛlɛbolo dɔ ka bolo ka kɛlɛbolo min ye Ameriki jamana ka kɛlɛbolo sigilen ye senga ko OTAN anw bɛ nafolo sara Ameriki jamana ye u ka kɛlɛbolo OTAN bi anw nazarala jamanaw lakana a ka kan an yɛrɛw k'a lajɛ k'an ka lakana ta an yɛrɛ tuna tenza Emmanuel Macron yɛrɛ bolo ni nazarala tɔnba Union européenne ka nin kɛlɛbolo in sera ka ɲɛ sɔrɔ farafinna cɛcɛ kana jamanaw ka k'a ye nɔbɔ nazarala tɔnba Union européenne ka kɛlɛbolo min bɛ nazarala jamanaw lakana n'o hakilina bɛ ale la a bɛ sɔn k'o teliya o kuma dakurunya kelen a b'i n'a fɔ cɛcɛkanaw jamana nani opération Takuba fɛ Hitler yɔrɔ de don yanni nazarala tɔnba Union européenne kɛlɛbolo bɔli cɛ.
ka sanga ni Mali jamana kɛnɛya minisiriso ka wulikajɔw ye cogo min na kunnafoni ka se ka sɔrɔ coronavirus lahala banakisɛ kun kan Mali jamana kɔnɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ka bɛn ni marisi kalo tile 30 ye coronavirus k'a yera maa 5 la Mali jamana kɔnɔ commune 1 kɔnɔ maa 2 commune 6 kɔnɔ maa 2 Kalabankoro ni o bɛ Kati cercle fɛ Kulikoro mara la maa 1 ni o maa 5 farala maa kɔrɔmanw kan o b'a kɛ maa 25 ye coronavirus bɛ maa min na Mali jamana kɔnɔ maa 1 o fatura ka bɛn marisi kalo tile 29 tɛmɛnen na ma Kayi hôpital la o si kun bɛ taa san 88 bɔɲɔngo la o bɛ maa fatulen kɛ maa 2 bɔɲɔngo ye maa 520 o maralen do cogo min na sɛgɛsɛgɛli kan ka ta ka ɲɛsin olu ma Mali jamana ɲɛmaw k'u b'a laɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi basigiyɔrɔnin kelen o ka kɛ bɛɛ tagalan ye fo ka taa fɔ fɛɛrɛ sɔrɔla ni banakisɛ in kɛlɛli kun kan wa jamana ɲɛmaw jɔlen do ni banabagatɔ ninnu ka furakɛli musakakow ye o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ natɔ